Cɛni muso denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw sɔgɔlen don Tamtam TV la nin ye a ka kunnafoni waati selen ye bi ye alamisa ye juillet kalo tile 23 san 2026 i b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na an ka bi bakurubaw kɔnɔna la min ye lakana ye an bɛ a daminɛ n'o ye Mali fintigilakaw olu kɔni ye mugujugu ka se k'o seri marifatigi Banbacu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min n'a ni jiyɛni cɛ o yɛrɛ kɔni bɛ t'i jɔ kilo 40 ɲɔgɔnna si la a kɛra sababu ye dankari kɛra marifatigi maa caman kɔni fɛnɛ la fo ka taa se u bolominɛ caman kɔni fɛnɛ ye ta an bɛ taa min bɛ tali kɛ an ka sirabako kibaruya bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la bi i b'a fɔ jamanaden caman kɔni bɛ a kalama sira min ni a bɛ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangɔni na ka taa Jalakɔrɔji fo ka taa se Safo yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa o sira kɔni bɔli la min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'o o baara kɔni ko o daminɛ wa o baara in a bɛna se min ye du 573 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma olu minnu ni olu kɔni jɔlen bɛ sirada kɛrɛfɛlaw la ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɔ yen min b'a to wa sira baara min yɛrɛ kɔni n'a laɲini kɛra jamanadenw ni jamana marabagaw fɛ a mɛnna o baaraw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na se ka bɔ a sira fɛ cogoya min na paseke y'a jira k'a fɔ min ye sɔrɔ min kɔni tun bɛ a kunkɔrɔ ni o bɛ di kɛrɛfɛ du ninnu tigilamɔgɔw ma wari min kɔni bɔra o musaka bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 1 ani a kunkanfɛn na i b'a fɔ n ye a fɔ cogoya min na kuma dabɔw la an bɛ jamana cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ fo Mali kɔnɔ Mali ko kan bi an bɛ waati min na min ye jamana marabagaw ye u kɔni ye a yira k'a fɔ ni baara gɛlɛn kɔni bɛ olu la o baara dɔ ye o de ye jamanadenw olu n'u bolofɛn bɛɛ lajɛlen kɔni o lakana o na se ka sabati cogoya min na o hukumu kelen de kɔni fɛnɛ la min ye jamana fintigilakaw olu ka ɲɛmaaso a kɔni ye kunnafoni bila kunnafoni min n'a kɛra ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo tile 23 ye san 2026 min b'a jira k'a fɔ Mali fintigilakaw u dɛmɛlen kɔ u dɛmɛbaa jɛkulu min ni o bɛ tali kɛ min ye Irishilakaw olu ka fintigilaka minnu bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ ka bɛn ni arabadon ye juillet kalo tile 22 san 2026 o wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra a sera ka kɛ sababu ye min ye marifatigi ba caman olu kɔni bɔnɛla u ni na a kɛra yɔrɔ min na o de bɛ tali kɛ jijeni ani o cɛ o bɛ t'i jɔ kilo 40 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔlen kɔfɛ seereyaw kɔni fɛnɛ dafalen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min b'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ kɔfɛlen na marifatigi Banbacu olu n'u dɛmɛbaa jɛkulu de kɔni dalen bɛ yen nɔ min ni o yɛrɛ kɔni kɛra mugujugu kɔni a kɛra u kan maa o maa tun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen o kɔni u bɔnɛna u ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ka jan u bolominɛ caman n'u ye kɛlɛkɛminɛnw ye fo ka taa bila u magoɲɛfɛn wɛrɛw kɔni fɛnɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ta nin yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ min ye Mali fintigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka jolen daw kɛ ani ka munumunu salo ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ boloda min ye duguma kɛlɛcɛw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ min b'a to jugu minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na dan na se ka kari olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na cogoya min na jamana foyi tɛ taa ɲɛ ni sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ o hukumu kelen na min ye jamanadenw ye kabini waati jan fo ka taa se jamana marabagaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o kɔni ye laɲini kɛ laɲini o de kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye bi jamana marabaa mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu y'a kɛ o kundonni yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔ ye ni o de ye ka se ka sira ka se ka a fɛrɛ min ye Bangɔni ka tɛmɛ min bɛ tali kɛ Jalakɔrɔji ka taa Safo fo ka taa se min bɛ tali kɛ Dabani ka taa se min bɛ Nɔnsɔnbugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna ma nin waati in na o siratigɛ kelen na jamana marabagaw olu kɔni fɛnɛ ye a laɲini ka se ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sabati an y'a fɔ nin baara ninnu a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ o gɛlɛya o dɔ kɛra jumɛn so minnu ni olu yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ kɛrɛfɛlaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se ka olu so ninnu ko olu bɛɛ lajɛlen ko o ɲɔni ka bɔ yen nɔ min b'a to sira o na se ka fɛrɛ cogoya min na nka min ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni ka n'a ye i b'a k'a fɔ kuma dɔ la a donna ni gɛlɛya dɔ ye bari faamuya caman o kɔni o ma sɔrɔ a kɔ o siratigɛ kelen na maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ so ninnu k'olu ɲɔni ka bɔ yen fo ka taa bila an ka finitigilakaw la olu bɛɛ lajɛlen kɔni yera kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min b'a to lakana o na se ka sabati cogoya min na an bɛ ladɔnniya k'a fɔ a bɛ ɲɛsin so min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o bɛ t'i jɔ so 573 ɲɔgɔnna si la nka min bɛ tali kɛ an ka sirabakanko min bɛ tali kɛ an ka soko o kɔni o ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ale ka kumalatigɛ la ni o de ye Mahamadu Wɛlɛgɛmu kɔni fɛnɛ ye ale y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sotigi 430 olu kɔni ye u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a tɔ tora maa 100 ani maa 44 walima sotigi 144 olu yɛrɛ kɔni ka se ka taa u ka sɛbɛn minɛ min b'a to u tɛgɛ na o na se ka bilala cogoya min na o ni tɔrɔmɔɲɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka kan o na di u yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na a ko bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la jamana ye sɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɔ min b'a to sotigi minnu yɛrɛ kɔni bɛ siradan yɛrɛ kɛrɛfɛla fɛ min b'a to u ka dimi yɛrɛ kɔni fɛnɛ na se ka ku u la cogoya min na walima ka se ka dɔ d'u ma min b'a to u na se ka baara wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɛ u ka so kɔnɔna la walima yɔrɔ minnu ni olu
yɛrɛ kɔni binna ka se ka olu la dilan cogoya min na ayiwa o fana o kɔni o min dira a bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 1 ani a kunkanfɛn yɛrɛ kɔni fana la o siratigɛ kelen na jamana marabaaw u kɔni ye wele da kɛ ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ayiwa nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na a ka ja bi an bɛ waati min na ni olu yɛrɛ kɔni ma se jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fana ma baara minnu kan ka sabati min b'a to u fana na bila u ka minɛn kɔnɔna la a ɲinini m'u fɛ u ka wuli ka taa o baara ninnu sabati joona min b'a to ayiwa jamana ye laɲini min kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni fana na sabati jamana ani jamanadenw ye. N'i ye ɲɛta fɔ kɛnɛya jɔyɔrɔ ale ka bon a la kojugu min bɛ tali kɛ an ka kɛnɛyaso minnu bɛ yen nɔ ni olu ka surun an ka jamanadenw na ni an b'a wele an ka faamuya wɛrɛ kɔni fana la ko asakoba a ko bi an ka nin jamukan ye an bɛ ɲa ale kɔni ka a datugu min bɛ tali kɛ an ka kɛnɛyaso minnu bɛ yen n'u bɛ wele ko asako ayiwa kalo 2 yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ nansara jamana min bɛ ni a bɛ wele ko Genève i bɛna ye k'a fɔ u ka jɔnjɔn min bɛ n'a bɛ wele prix 500 kawa pour la santé i bɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka kɛnɛya tɔnba min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko OMS ale kɔni ye o jɔnjɔn ka se ka o ta k'o di Mali a kɛnɛyaso dɔ ma n'o ye asakoba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangɔni ale ye kɛnɛyaso min ni a gɛrɛlen bɛ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fana la ayiwa o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra a ɲɛmaaw u kɔni nana ka bɛn ni ayiwa juillet kalo tile 22 n'a bɛnna arabadonya yɛrɛ kɔni fana ma u ka mairie min ni o bɛ Korofina ayiwa ni kɛnɛyaso in yɛrɛ bɛ o mairie u ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa a taara ka taa min ye jɔnjɔn in ka se ka o yira ayiwa a mairie a baarakɛla fo ka taa se a ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fana ma a ma dɔw ma min ye an ka wasabulon kɔnɔna n'a bɛ wele ko CNT b'a k'a fɔ o ɲɛmaaw olu yɛrɛ fana tun bɛ yen nɔ fo ka taa bila ayiwa jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye diɲɛ kɛlɛya tɔnba kɛnɛya taasira yɛrɛ kɔni fana fɛ o OMS ayiwa olu ka lasigiden mun yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ a kɛra olu yɛrɛ kɔni fana ɲɛna a ka ja an ka kɛnɛya tigilamɔgɔ maa belebele dɔ n'a bɛ wele professeur Akori Ignan ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fana kan fo ka taa bila asakoba a maa ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan nka i b'a ye k'a fɔ ayiwa ni jɔnjɔn yɛrɛ kɔni sɔrɔlen u y'a yira k'a fɔ jɔnjɔn in sababu bɔra joona o de ye min ye olu yɛrɛ kɔni ka jamanadenw ye ni o bɛ tali kɛ ayiwa asakoba ale yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛya furaw ani ka kɛnɛya baaraw ko olu ta k'o ɲɛsin maa minnu ma ayiwa baara in kɔni a taara ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni fana ma wa a donni bɛɛ lajɛlen taara ka di olu ma jɔnjɔn yɛrɛ kɔni fana kalifala olu la bari u ye a yira k'a fɔ n'i y'a ye bi olu kɔni ye nin jɔnjɔn in sɔrɔ k'a sababu yɛrɛ kɔni fana kɛ ayiwa o maa kofɔlen ninnu olu ka wulikajɔ ale n'u ka cɛsiri min ni o yɛrɛ kɔni fana bɛ kɛ ka ɲɛsin u ka kɛnɛyaso o yɛrɛ kɔni fana ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni fana ye bi an bɛ waati min kɔni fana la olu ye nin jɔnjɔn yɛrɛ kɔni fana sɔrɔ an bɛ ladɔnniyali yɛrɛ kɔni fana kɛ n'i ye Mali yɛrɛ kɔni fana ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko ayiwa asako n'o o ye dɔgɔtɔrɔso min n'a ka surun jamanadenw na o min bɛ anw ka jamana kɔnɔ o bɛ t'i jɔ fɔ 1800 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni fana la wa a dɔgɔtɔrɔso ninnu n'i ye a lajɛ u ka bɔ nɔgɔ la u ka taa ɲɛ wa min ye u ka baara ninnu fana ka sabati a si den kelen o ma kɛ an ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fana kɔ o kama ayiwa asakoba n'o ye Bangɔni kɛnɛyaso ye olu ye ni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni fana kɛ o ye a sɔrɔ ka se ka a donni ani a tɔgɔ k'a bɛɛ lajɛlen ta ka di min ye olu ka kɛnɛya a bɛ di maa minnu ma n'o y'u ka sigidalamaw olu yɛrɛ kɔni fana ye. Nin de fɛ dansigi an ka bi n'o ye don kibaru la minnu ni olu kɔni sɔgɔlen b'an n'an ka waati ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an bɛ a ɲini aw fɛ an ka ja ninnu a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen a k'u commenter k'u partager ayiwa ni ka se ka u yɛrɛ kɔni aimer an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana lakana ala k'an ka jamana dɔw lakana a k'an bɛn waati wɛrɛ.